Ça va Toucha? Oui, ça va Oumou. Eh, wale don noro. Eh, mais dawuli ne fori ko ko ne kuntaram. Eh, wale kunu muntara chopin wala. Eh, dawuli sakura yongolo tiam no. Ah, wucin teke. Kirisele maru na nyoyo ko ina. Me baro ko kunne tola efi. Ne ndo nyoyi ha. Men yayi. Non, boss do bane no kwa. Vous êtes deni do fene. Ah, ko yanta nyali ne. Eh, yanta nyala. Wale. Yanta nyali ne. Ayro ma jan, o kunna te metolan doron kare konna na ne nyoy che as me me ga tayi fino. Na rendez-vous ni fengo ni ma. Rendez-vous yere yere. Ay, eh me anda wala wole ge. Eh, of me epilisira. Eh, epilisira re. Me tini do mo ne ro. Ah, setigi mi do. Wale na message chama kolere. Message chama. Yeli ngili na asibana ko biwa. Eh, abigetu. Ah, do ko. Akadi we eske ai. Eh. Ado. Ati ai repo, njo ngai sega wole ligesa. Pourquoi tu me fais ça? Ndaka vu téléphone tiaka. Yaka sunu. Est-ce qu'on t'a essayé de tout sigiyɔrɔ la? Parce que a don ne tɛmɛtɔ ka taga yan fɛ o ye ne lajɔ yan fɛ kare ni kɔnɔna de la quoi. Ah, Dawuli, an kana ko bila ka dan yɛrɛ a ba. Mais Dawuli n'olu ma ne lajɔ so yan. N yan yɔrɔ la u dun tɛ yen nɔ bi. Ee wala jɔnni min sigilen filɛ an fɛ de ko jɛman don. Don min na ne tun bɛ ka tɛmɛ dɛ. Ahan. An ka essayé ka ɲininkali k'o yɔrɔ la. An t'ale na. I tɛ dɔ ɲini yɛrɛ yen nɔ. I ye n daga wuli o ne ta ye nin ko sugu ye tantɔ o mɛ i tɛ fɛ k'a yira n na e bolo ko ne min ta ta da cɛ. Ne daga wuli kan'o fɔ sen de bɛ ɲɔgɔn dɔn. Non an mɛnna teriya la o ma sa fɔlɔ la i ko ko yan fɛ k'o de don sisan. Wala i dun joni na don min na ne lajɔra dɛ a sɔrɔ ni joni jɛmannin ye jɛmannin ne san tɛ ɲininkali k'o la. Ni senna ta ma kɛ tiɲɛ kɔni. Ok. Tiɲɛ cɛw bɛ tɛ ko jateminɛ an sigilen b'a dimi kuma joona an tɛ ka te yɛrɛ sinon an b'a bila dɛ o b'a te yen. Fo b'a te sa a ka teliya ko fɛ. Ah. Ça va. Ah. Voilà. Dans le creux de ses mains. Elle connaît la douleur. Ça va. Et combat sans retour. Ah. Voilà. Ne bɛ ka bubare ɲini wa a taara e sɔrɔ biba ma siɲɛ fɔlɔ ne yɛrɛ y'a wele mɛ ne tɛ k'a sɔrɔ dɛ. Mɛ a ma taga yɔrɔ foyi fɛ ɲɛna. Non a ma. E tɛ yɔrɔ dɔn fɛnɛ a bɛ sɔrɔ yɔrɔ min fɛnɛ na. Non a m'o fɔ n ye fɔlɔ dɛ. Ok bon n'a nana ko Umu n'a terimuso Tusha fɔra a kɔ y'a mɛn wa. Fo k'a to yen. An bɛ taa ka na. Ok. Tusha an ka. Elle est l'ombre et la lumière, la force et la foi. Celle qui donne la vie sans jamais faire de choix. Séparés résonne fort dans les vallées du temps. Ah, c'est voilà, comment la boue elle est. Ah oui. C'est d'où on en a si on se va. Là, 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 ah, c'est une petite chair toi. Tu bois là toi. Ouais, tiens. Ouais, ni tiens. Attention. C'est quand il y a le Bon. Ah, ouais. Oh, tiens, donc on dit ça. Sans ça, non, monsieur, il y avait une C'est là, c'est Wallahi. Ah, tu es donné dingue. Wallahi. Wallahi, Tɛmɛna a n'a terimuso yɛrɛ nana yan nɔ ka caya. C'est vrai. K'ale ne yɛrɛ ko i wele min sɔrɔ. Walayi i bɛ taa sɔrɔ a bɛ kan wele ka dɛsɛ. I ma. Ne yɛrɛ y'i wele ni min sɔrɔ. Mais i bɛ se k'a wele i k'a lajɛ. C'est vrai, a ka appel manqué baden de bɛ ne kun. Non, cɛ i jɔ n k'a wele, i jɔ n k'a wele. U taara sira jumɛn de fɛ? U taara ɲɛfɛ sira in na. Tan san u tɛmɛna. Non, putain, cɛ i b'a dɔn a cɛ bɛ ka. Ma. Aw ma aw yɛrɛ m'a ye wa? Ayi ne y'a ye, non a ɲɛnama don. Nka n'a terimuso in fɛnɛ kun b'a kɔnɔ ou bien? Ee cɛ o jamani yɛrɛ de. D'accord. Aa ni cɛ ninnu. Walayi. I jɔ n k'a essayer n k'a wele tan dɛ. Waati. N ka cɛ i b'a dɔn n ka crédit banna. Non, mais crédit bɛ sɔrɔ jɔn kun? Cɛ i ka tilo di yan dɛ. Cɛ non. Hakili bɔra de ka crédit ta yan nɔ ka sɔrɔ alors que n bɛna crédit 1000 na ta bi yɛrɛ de parce que cɛ n ka feerew ka ca bi. O ye tɔrɔba ye sa. Nka non. Ouais. A bɛ ka sonné mais a tɛ ka ta. Est-ce que a ma dimi de wa? Ah bon, i bɛ taa sɔrɔ a tɛ ɲɛmɔgɔni fɛnɛ ta o ye ou bien parce que fɛngɛ ma. I ma cɛ mais a ye t'e sigi kɛ ou bien i b'an ka wari d'an ma ka. Non cɛ dɔ taara. Ahan ah d'accord aw bɛ ten cɛ sinon kan jumɛn de b'aw da. Walayi cɛ an bɛ yan dɔrɔn. Cɛ n b'a dɔn aw sigilen mɛnna yan dɛ. Ee cɛ an mɛnna yan dɔɔni. Yɔrɔ. I ma. D'accord.